Debi dɔ sigi jan tɛmɛnen o taa ni ɲɔgɔn cɛ mɛ kana jigin na ne ta ye kamana gannen o de b'a kɛ an tɛ ka se ka ɲɔgɔn ye dɔgɔmanin kamana gan b'an bɛɛ de la ne ta ni mɔgɔ ta tɛ kelen koyi ne ta ye denko amini denko kamana gan ne bɛ ne na i m'a ye ne ni cɛ tɛ ka se ka bɛn cogo si ka telefɔni ko ye ko ni fɛn mana kɛ a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ ni ne bɛ telefɔni di ne ma e nana ni telefɔni ye bi de ne bɛ sɔrɔ ka taa ne bɛ se ka dɔn ko ne bɛ bi yɛrɛ cogo di ne yɛrɛ nana bi ne ba taara nɛgɛsotigi wele kɛnɛ ma yan nɔ hali minnu bɛ tɛmɛ olu ko jɔ ka lajɛ n'a ye ɲɔgɔn ye bi ka ban sinikɛnɛ i bɛ telefɔni di a bɛɛ kungilan wari bɛ di i ko telefɔni di n tɛ min bɛ se ka ci ma yɛrɛ o tɛ problème kungilan wari di ka na sisan sisan ok y a pas de problème o tɛ problème wari ko kɔni t'an bila ɲɔgɔn na fiyewu mais 2000 kan ka bɔ dɛ awɔ o b'a bɔ yɔrɔ ok 2000 ɲɔgɔn mais e ko sinikɛnɛ fini fana ni min filɛ la ne bɛ se ka taa nin ye sa ayi ne tɛ se ka bɔ ni ne ye dɛ mais sali n ka siɲɛ fɔlɔ de don bɛn ayi siɲɛ e ma ko siɲɛ fɔlɔ o kan ka kɛ ni fini kura de 4000 4000 fini yan an k'o kɛ 3000 sa n'i sera n tɛna tɔ d'i ma a di yan sa an k'o kɛ 3000 voilà o tɛ yan i b'o dɔn dɛ mura fana min na ne bɛ fɛ ka taa mura fura san pharmacie la de sali a tɔgɔ bɛ di gɔlɔbɛ de ni ko wuli sa olu b'o fɛn ninnu b'o ban sa bi gɔlɔbɛ ni dun kɛta la dɔrɔn o banna i wusu la dɔrɔn a banna o même ma fɔ k'e bɛ ne fɛ yan walayi ka di n ye i ka di n ye ka tɛmɛ ne bɛ ka taa fɛn san fura san pharmacie la de 1000 b'o bɔ kɔnɔ sisan a y'i jɔ ba in o kamana gan bɛ ne na bi dɛ n terini dɔgɔmanin mun fana ye ko i ka furu dɔɔnin na sisan e b'a dɔn ne ba ka ko ma nɔgɔn tan Nafi ka ko ma nɔgɔn ne bɛ bɔ fana fɔ ne ka 2000 di o fana ma dɛ sali ne t'i nɔfɛ kulonkɛ la koyi ne b'a dɔn i tɛ ne nɔfɛ kulonkɛ la e yɛrɛ bɛ tan Nafi dɔn a tɛ foyi kɛ ni kun t'a la ka fɛn bɛɛ intérêt ne t'a dɔn ne ma deli k'e ba yɛrɛ y'a ɲɛna fɔlɔ yɛrɛ i dun ka wari dira sinon ne ma dɔn ni bɔli bɛna bɔ dɛ a tɛ problème kɛ bɔli la wari ka di dɔrɔn d'accord sisan ni 2000 tɛ nin yan voilà donc comme pressé non donc sini ɲɛna i b'i diya cogo bɛɛ la i bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na yan i y'a faamu ni ala sɔnna ma ko tɔ fɛn fɛn bɛ yen an b'a bɛɛ ɲɛnabɔ i y'a mɛn o to 1000 diya n ye n bɛ sɛ kilancɛ san o la ayi sa e ka ne lamɛn bɛ wari tɔ 1000 min bɛ yen o di ne ma ne bɛ sɛ kilancɛ san awɔ sa fɛn o fɛn bɛ yen sisan o bɛɛ to yen ko min pressé don quoi n bɛ taa si dɔ de la o de kama i ɲɛ t'i na cogo la a to tan sa n'an ɲɔgɔn sɔrɔ sini ɲɛna midi waati n y'a f'i ye cogo min na kana ɲinɛ dɛ i y'a mɛn 1000 di sa midi waati kana ɲinɛ dɛ n'an ɲɔgɔn sɔrɔ nin na fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ téléphone ko 1000 ko a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ i y'a mɛn voilà a ko bɛ kɛ cogo di terini ne bɛna taa n ta in ɲɛɲini ne ta in nin ni sigi tɛ bɛn ne bɛna taa n ta ɲɛɲini n tɛmɛtɔ de kun o diyara n ye yɛrɛ de awɔ o diyara n ye k'an bɛ o la fɔ awɔ a k'i bilasira awɔ ala ka n fara tutu ka 5000 kan n ye wari dɔɔni sɔrɔ dɛ ala sisan kɔni n kɛra patron ye n bɛ taa don pɛrɛn tu la sisan k'an bila la téléphone ko kɔni iPhone ko sinikɛnɛ an yɛrɛ sari bon a filɛ nin ye tuguni n'a fɔra e ni ala ni kira cɛ nin fɛnɛ ko nin ye muso furuta ye an yɛlɛmana yɔrɔ la même pas une semaine cɛ ni muso in bɛ ne faga bon n ka da yɛrɛ ma sɔgɔ a filɛ fɛn non n bɛna ne sɔrɔ yan yanni don wa a sɛbɛnnen na ko extra sigi a bɛ yan yɛrɛ ayi an bɛ sigi de ka kɔni don yanni don wa awɔ yanni don an ka sigi a kan i tɛ sigi yan n'a fɔra ko mɔgɔ b'i si kɛ ni kuma na tɛna foyi fɔ yan n'a y'a diya cogo min na a k'a kɛ ten hali n'an occupé n cɛla dɔɔnin a tɛ se k'o kɛ mais ale tɛ o bilahi ne yɛrɛ don tɛ ne yɛrɛ kama nin yɔrɔ in na koyi wa i nana de an tɛ i jɔ fɔlɔ ne kɔni ko ne ye sigi sɛji bila yen nɔ jaw yɛrɛ ma bila na n sigi
kan mɛn ye kuma mun ne bɛ yen nɔ a bɛ se ko ne yɛrɛ bɛ ka kuma e fɛ e tɛ ka kuma na kana dumuni yan dɔgɔnin e ye fɛn ka mun de f'i ɲɛna i bɛ fɛn ka mun de kelen pe f'i ɲɛna ne ko fɔ ne bani ne ye mun ne kɛ quoi e ye mun kɛ donc i t'a dɔn n ye min kɛ ayi continue a fɛ ne t'a dɔn n ye min kɛ o min bɛ o fɔ n ɲɛna ne y'o de f'i ye i bɛ fɛn ka mun de kelen pe f'i ɲɛna de e kun taara min ne kun taara fɛn terimuso in fɛ yɔrɔ in na i terimuso in fɛ yɔrɔ in na donc i yɛlɛmana yan fo ka terimuso kura sɔrɔ n'est-ce pas an kun bɛ yɔrɔ kɔrɔ min na yen fɛ o muso dɔ de nana bɔ yan sa dɔgɔmanin ne taara bila sisan sisan ɲɛ tɛ e mana sɔrɔ da ye ne lamɛn sa ne lamɛn jogo o jogo kun t'e la i bɛ k'a bɛɛ daminɛ n dun ye kangari di ye ka dɛsɛ an bɔra yɔrɔ dɔ in na ka na yan sisan même pas a tɛ une semaine yɛrɛ bɔ fɔlɔ k'i taara i terimuso dɔ fɛ yen ko o de muso kun nana ne bila dɛ ne taara o de bila ɲɛ tɛ e mana sɔrɔ n ye da bolila tugun ne bɔra a lamamɛ sa n bɛ taa yɔrɔ jumɛn dɔgɔnin i bɛ ka changer dɛ jogo jumɛn de bɛ na i bɛ ka changer dɛ jogo fɛn fɛn kun tɛ i bɛ k'a bɛɛ daminɛ ne yɛrɛ tɛ se ka kuma e ta yɛrɛ aya kan bɛ sigi a y'i sigi musonin kɛrɛfɛ sa i n'o bɔlenba de don e kɔni e jogo tɛ bɔ e la mara mɛ yan ka ɲi dɛ toro yɔrɔ ka ɲi yɛrɛ de yɔrɔ ka ɲi dɛ i posé an ka fila ka fɔ yanni patron ka na a ka ɲi an ka sigi an siran i tɛ nɛn dabila ni mun fina hakili b'a la mara a de ye patron ka mɔgɔ ye est ce que a bɛ na o siga ka bɔ i la a bɛ na kan'i da ka miiri n'o yɛrɛ ne de ye mara min ni ne ko min ye o de bɛ kɛ ça va kan foyi tɛ yen dɔɔni awɔ merci siran a nana in dayɛlɛ merci a ko bɛ sɔn ka kɛ cɛ in na a ye ko daminɛ ye fɔlɔ mugu yɛrɛ yɛrɛ de bɛ cɛ in kunna mais Batoma n'i y'a kɛ buwa gamisɛn ta ɲɔgɔn bolo min ye si don mɔn na o bolo kelen de b'a mara ni kuma in bila sa kuma kɔrɔlen ninnu kana to k'olu fɔ sa ne de bɛ e dɔn sa an bɛ ɲɔgɔn jogo dɔn jija dɔn kuma kɔrɔlen ninnu kana n'o fɔ cɛkɔrɔba in yɛrɛ ka ko tɛ ne kunna bilen yɛrɛ a cɛ ni ɲɔgɔn na oh ça c'est Mira jolie para aïe mamie kan foyi tɛ yen oh chérie Coco bébé de moi calme Mimi kan foyi tɛ ça va ça fait bail ça kɛra fama ye a kɛra o ye a bɛ kɛ tan tɔ ko bɛ cogo di cɛ an ka ko ka ca kuma dɔw la a bɛ ten tɔ basi t'i la kɔni basi foyi tɛ ça va ça va cɛ kɔrɔ an ma mɛn ka ne makɔnɔ yan dɛ i ye dɔn dɔrɔn ahan cɛ ne b'a fɛ yen nɔ ko ne bɛ n ka so in jɔliko la o don mɔnzɔnw de ye ala minɛ ka taga nɛgɛ bila gardien kɔfɛ olu ma ne wuli u ma fɛn fɔ ne ɲɛna gardien dun ko ne ma ko a ba banna ne y'o bila ka taga ba na u ka village la denmisɛnninw de ye ala minɛ ka togo nɛgɛw bɛɛ labɔ ne kɔfɛ k'o feere yan olu nana k'u bɛ taga baara kɛ bi u taara sɔrɔ nɛgɛ foyi tɛ yen nɔ bi denmisɛnninw bɛ sɔn diɲɛ fɛn walayi sinon ne nana yan nɔ a mɛnna o an mana commande sɔrɔ an ɲɛ yan an ka commande sɔrɔ yan ne tun bɛ yan nɔ donc n bolila ka taga kɛɲɛri de la ka taa nɛgɛ ni fɛn dɔw san ka di ne kɔni b'a dɔn waritigi ka ko tɛ tiɲɛ o walayi wari b'a fɛn wɛrɛ de don o don kuma kura de b'e bolo e ta in t'i yɛrɛ nɔ don o don kuma kura walayi yɛrɛ tɛ ma jigin la walayi ma jigin la hali fitinin cogo di ne yɛrɛ de don mais ni ala sɔnna ma i tile fila ne ka nin yala in i ka nin ko in i ka nin i bɛ ko ko la n bɛ fu siri a bɛɛ danna pewu ne tɛ fosi la e de bɛ ka ko n'i wɛrɛ bɛ fɛn ne tɛ fɛn a b'i yɛrɛ bolo ne tɛ fɛn f'i ɲɛna o an t'an sigi kuma la o an ka nin bɛɛ to yen ka na dumuni yan ne fara o kuma e dumuni kɛ de walima e fɔra ne ko e dumuni kɛ yanni ne ka bɔ wa cɛ ala n ko fara sa mun de bɛ yen e fana bɛ ka changer dɛ poids ne tɛ ka changer dɛ jɔn ye changement kɛ fɔlɔ jɔn de fɔlɔ ye changement kɛ dɔgɔnin sabali sa ne yɛrɛ bɛ taa walayi e bɛ ka taa min ka taa hali t'i sara n na ayi ne ma foyi faamuya cɛ in ta la tile filɛ ni bɛ ka changer ne ma koyi mais ni min ka kan kɛ walahi a bɛ ɲɛ dɔn n tɛ fosi fara n bɛ n bolo da ni kisɛ kan ouais ma jolie kan jumɛn bɛ yen kan foyi tɛ cɛ k'i fari nuguya tan e ma dɔn kun in ɲɛna merci
I love you. Eh, peut-être tout. Hein? Avec fait quoi? Mhm. Il n'a posé quoi faire follow. Comme il a continué à Non, mais à Béquel, au fait, ici, il doit avoir besoin de Et Aïch, Aïe, tu m'as encore. Ah, mira, tu es choisi, non? L'homme chez les Fenacari pour m'allonger. Non, effectivement. Mira, Kenari. Eh, Mariam. Mira, jolie. Quand même, qu'on fait donner. Ouais. Ama fisa grammaire kama fisa ebe ani nyinga kama fisa ha Maman, le a fisa la ma fisa mu mesema na fisa li kun blale e ga nyinga ma ku me fisa c'est grammaire ni kun ya fone na kebe songan kenela wallahi ne kuma fo ko tiente hali kun an ge mo were la ne bo korodon kateme ne ka quoi mais ka jumen ke la de ka jumen ke la e ko fone ah non maître bolan jigi gorole ka jumen ke e la e ko fone ta me fe ko do maître bamanan wa fo ko ni basani kuma tigɛ k'a tɛ dege n'a yɔrɔ dɔn maître tiɲɛ don dɛ ça fait ne y'a faamu ja e b'i ka nafolo fɛ ni ne ni mun Yeah. Il y en a fait un là. Wallahi. Ça va? Ça va. Vraiment, tu es un bon c'est le nobi. Non, il y a fou en toi Jarabi. Wallahi. On va faire ça. To, il faut donner. Et fenêtre yo. Il y a un coup manro. Madame m'a fait un connaît sojo là. À côté. Ah. Ya fa. Bon, me faire sojo ga essayer que ka côté là donne quoi. Et on va do itna sika mso furuga blakena ma. Ayo mai. Andum fleta o gati kelentana. Am sera wala à tous les moments. O wonni kadnere. Ke fargulo be tugo di tanto. Akuma eti si sange gora. Ne be shi san yoro de. E fo muna. Mais isu si faru ga chen so bolo tanto godi. Ne be shi san yoro de. Bon, kene ma baru ban nya fi na mun mandi. Olu dabla. Hein? Ere i fargulo nyuma ba mi la eti si kene ma mun baru kuntana. Nya fi na. Hein? E ba so men sigi kene ma ka tam tare. Oh. O de ba ke. O dabla. Nya fi na si tu as envie de te distraire. Ngole anga taka yoro demande la. Bebe baro min kadna. Oh. Hein? Maraji de bine wulo. Hein? Eh, ta umso ko nga côté ba. Ni maraji do taw bolo, ba soro denguli do ba bolo. Ne be fa ma fin do de sane. Aha. Aw. Alle wa binan dina ma wa be bo. 200 000. Ne t'inquiète pas, tes problèmes. Et donc, après, mais watandi ma, il va get taxi passé. Il va t'en compte là. Il va t'en wabi euro quoi. Donc, ni wabi nan ni fait son, il sera wam wang boulot ma frère. Jara ça. Ouais. Merci. Je t'aime, je t'aime. Moi aussi. Je t'aime beaucoup. Et sinon, ne a fini ne ka tagali kun kan kɛ kalo tɛmɛlen mais n ka papier ko dɔw bɛ sen na olu ma se ka ɲɛnabɔ quoi donc n yɛrɛ kan ka tila ka to rendez-vous la i y'a faamuya donc n bɛ nin d'i ma comme ça i b'o kɛ passé quoi i y'a faamuya n y'a f'i ɲɛna k'i ka na telimani ta bɛɛ voilà kana na yɛlɛn telimani sanfɛ telimani filɛ nin ye assurance ba t'a la ne bɛ segin n bɛ taxi ta awɔ i tatɔ ka taxi ta i segin tɔ ka taxi ta i y'a faamuya n yɛrɛ tun bɛ fɛ ka chauffeur bila ka taa mukulusi na mais n yɛrɛ mago bɛ chauffeur la nin ye 50 000 ye i b'o kɛ passé ka taa i y'a faamu merci n y'a f'i ɲɛna i bɛ 300 000 bɔ donc i bɛ 200 000 k'i ka uniforme sɔngɔ ye i kana ɲinɛ ka photo ci ma problème foyi t'a la e kɔni b'a dɔn ne ma photo ci ma ne b'o ci jɔn de ma i ka video caya i i yɛrɛ b'a dɔn ne yɛrɛ b'a ɲɛdɔn i ka lɛni n'i ka olu bɛ ne b'a dɔn olu de ka di ye o olu de ka di ne ye cɛmuso ɲuman ko fɛnɛ la damu ye i ka to ka parler ɲɔgɔn dɛ oh maître ne banala jɔn ka baara la e ka baara n'a fɔla ne banala don min na ne nana e ko ne ma ko docteur e n'i ka docteur bɛ tila ka ne sɔrɔ yen tiɲɛ don i n'i ka docteur ka n sɔrɔ yen o bɛɛ bɛ kun fɛ mais e tilala ka docteur kelen bila ka taa ne ka passation kɛ hali e yɛrɛ ma ye n banala tuguni i muso ma ye i teri si ma ye maître hali siɲɛ kelen e ma taa ne lajɛ fo n'a kɛra don min na ne nana Petit. ah maître bɔla n jigi kɔrɔ dɛ Petit. N bɛna min f'i ye diɲɛlatigɛ la i ka baara in kɔnɔ ni diɲɛ fɛn o fɛn y'i sɔrɔ a bil'i kunna ko fo kɛ kuma de sera est-ce que i ka kuma faamu i taara n sɔrɔ n ka yɔrɔ dɔ in na maître ayi non i ye n sɔrɔ yen wa ne m'i sɔrɔ yen i bɛ n bɔkun dɔn yen wa ne t'o dɔn d'accord ne donna sisan dɔrɔn même pas 5 minutes e nana est-ce que i tulo bɛ n ka kuma na ne tulo b'a la Petit fɛn min b'an ka baara in kɔnɔ min ka gɛlɛn
n'a sɔrɔ man jɔrɔ kɛ i ka baara la walima n'a sɔrɔ kan ka min kɛ ko m'o kɛ n'a danna e ni ne cɛ ɲɔgɔn ye ma o bɛ kɛ ka sɔrɔ bana tɛ o mais maître ne la ka kuma f'i ye fɔlɔ kɛ o bɛ kɛ ka sɔrɔ bana tɛ ou bien c'est vrai ouais donc au fait moi essayer ka to là au fait am ɲɔgɔn wele quoi e bɛna taa kelen eh mais j'ai pas de temps à perdre waro ne yɛrɛ fɛnɛ mina ɲe forcer ka na parce que n y'a fɔ madame voilà n ko mina y'a faamu donc an b'a kɛ to la k'an bɛn o la ouais donc i bɛ se k'i ka temps ta ayi n bɛ taa so eh mais i ka boisson tɔ min sa n bɛ taa so a ka ɲi ah joli sinon ça va i a ka yan kow ma nɔgɔn i bɛ na fɔlɔ n bɛ fɛ ka min f'i ɲɛna quoi maître ne ma na ni lamɛnni kama ya ko maître ne nana ka n'i ka hɔrɔnkolonya de yira i la i petit a tulo bɛ n'a maître o ye bi ta ye a ye bi ta ye maître ne bɛ fɛ ka min f'e ye quoi n'i y'a ye e b'i da i muso kɔrɔ yan ani ka denbaya lafiya la walahi ne de don ja e tɛ ne fɛ e b'i ka bɔ fan de fɛ ne bɛ n ka bɔ fɔ ne kuma e ta tɛ dɔwɛrɛ appel ni appel allo minɛnw t'a la minɛnw ma na n bɛ ka taa n bɛ na maître o fɛn tɛ o mais ni o allo ma kɛ ayi non maître i bɛ fɛ ka min fɔ cɛ dɔ ye ne furakɛ wari la mais wari fana tɛ mɔgɔ furakɛ dɛ n'o kun don e docteur sera ka ne furakɛ o e kun ka wari da ne kan ne bɛ kɛnɛya e kun bɛ n'o ye o mais pourquoi ne docteur sera non depuis ne banala i ma se n fɛ hali ka taa n lajɛ siɲɛ kelen Est-ce que ka fɔ ne tɛ nin lamɛn maître ko ne tɛ nin lamɛn ne tɛ nin lamɛn petit awɔ ne nana de k'i ka hɔrɔnkolonya jira ne tɛ nin lamɛn ne t'i lamɛn dɛ awɔ tu sais action in faga de quoi wallahi ne kuma sigi n'a ye k'a fɔ k'i bɛ sɔn ka nin kɛ ne la quoi ne kuma sigi n'a hali don tu peux partir a kɛra cogo di ala de ka ɲi Batuma kɔni t'a fɔ k'a taara o janfa ko min fɔra dɛ nin y'a daminɛ tɔ ye n ko ala yɛrɛ de ye adamaden dɔw dan kɛ mɔgɔ janfaciw de ye n ko min sigi buguni kɔrɔ dɔrɔn k'aw kɔnɔ yan'aw ka tila ka kumaw la wa n'i y'a sɛgɛsɛgɛ dɛ nin ye wariba de d'a ma n'a ma sɔn ne kɔnɔ i ɲɔgɔn ne ne nin mariam ye dɛ allo n terinin n terinin ko tɛ yen na dɛ ne sigilen n'o kɛ e kɔnɔ ne bɛna sɔrɔ aw tɛ yan e taara min ala i terikɛ de ko ne ka bɔ k'a bila sira la sa o la ne t'o la dɔrɔn ne taara ne fɛ k'i bɛ n sɔrɔ so Batuma mais e ye ne wele k'o fɔ ne ɲɛna n jo t'a la sa kana n'o digi i yɛrɛ la n jo t'a la nin kelen ni ma diya n ye dɛ n'i nana an b'a kuma kɛ ya ma n y'a faamu boisson tɔ ninnu dun u min kɛ ou bien ni fara la i bɛ wuli k'a to Business igawani ne atentata tellement de fort la sisa meka vanta inspiration beka million de lama fanunga kanu ode beninka mama kalobu sebe ne mentenka ale de ye mega ni ha ale de ye mega ni ngana malu